n'o ye kiiri tigilamaw ye Bamako n y'a f'i ɲɛna cogo min na cour d'appel ba kelen de bɛ Bamako fala ye e bɛ kiiri tigɛso minnu ye ni Ture ninnu b'a kɔnɔ ani Adama ninnu b'a kɔnɔ ani min ye a tɔgɔ di Usmane Fati ninnu bɛ tribunal minnu kɔnɔ n'aw b'an ka marabolow la olu jabala olu ka ɲɛmaaba kiiri sigicogo sira fɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye o ye cour d'appel de ye procureur général près la cour d'appel de Bamako o de ye kiiribon minnu b'an nagakɔrɔlaw la olu ka ɲɛmaaba ye fala ye o ye kiiri yɛrɛ sariya n'a sigicogo ye u yɛrɛ ka kuma ko parquet hiérarchiselen de don nka i bɛ taa sɔrɔ kiiritigɛso kɔnɔ sisan aw bɛɛ bɛ min dɔn o ye procureur de ye ale n'a ka maaw a n'a ka substitut n'a ka greffier aw b'olu de dɔn nka fala o kiiritigɛso kelen fana kɔnɔ kiiritigɛso tribunal président fana bɛ yen ni procureur y'i minɛ ale bɛ jamana ka hakɛ de ɲini i bɛ se ka jamana ka hakɛ n'i y'o sɔsɔ walima n'i binna mɔgɔ kan ale bɛ n'o tigi de bɛ jɛ ka na n'i ye kiiri la n'i ka sonaldonbaga aw bɛɛ lajɛlen bɛ n'aw jɔ min ɲɛkɔrɔ a fɔ o de ma ko président de tribunal o bɛ kiiribon kɔnɔ yɛrɛ nka an t'o dɔn dɛ i ye kiiribon ta président de tribunal bɛ yen cybercriminalité président de tribunal b'a kɔnɔ cour tribunal de grande instance ninnu président de tribunal b'a kɔnɔ olu fana n'u ka mɔgɔw don olu sigicogo olu de bɛ kiiri kɛ n'aw nana kiiri la sisan procureur ale ti président ka mɔgɔ ye dɛ wa ale tɛ kiiri tigɛ procureur kɔni bɛ wuli k'i jɔ o fana kɛrɛfɛ ministère public fana bɛ yen tuguni ka tila ka fara kiiri yɛrɛ tigɛbaaw ka fala ye o de la a fɔra ko ka yɛlɛma don kiiriko la donc n'i ye Bamako ta k'a lajɛ bi sigida 6 min bɛ Bamako tribunal de grande instance b'a bɛɛ kɔnɔ président de tribunal bɛ yen ale n'a ka nin y'anw ka kɔkɛ ye ni ne ye yan parquetier cour d'appel an bɛna sɛbɛn min fɔ sisan ɲɛmaa bɛ nin de bolo donc n'i ye sigida ninnu ta sisan k'u lajɛ fala ye procureur n'a ka substitut bɛ yen olu bɛ nɔminɛli ni fɛnw kɛ ka taa n'i ye kiiri o bunakun kan kiiri kɛnɛ kan sa olu de bɛ président de bɛ sɔrɔ ka na ale de bɛ kɛ olu de bɛ kɛ cour ye k'u sigi ka kiiri tigɛ kɛ donc Bamako yan min ye cour d'appel ye ale de bɛ Bamako kiiri tigɛ so bɛɛ lajɛlen kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko sango n'o ye san 2025 ye k'olu ye baaraw kɛ sɛbɛn 409 de ser'u ma min ye kiiri tigɛ jaabi u y'o 796 u y'o de sigi sen kan u sera k'o de jaabi di min ye kiiri min yɛrɛ tigɛra a ɲɛ kan ka bɔ police spécialisé yɔrɔ police spécialisé b'o fana f'i ɲɛna i k'o faamuya sisan Dagabana Adama ka yɔrɔ ale ye police spécialisé cybercriminalité la police spécialisé cyber lutte contre corruption o fana b'a fɔ ma ko pôle économique min fana bɛ damatɛmɛ wale kɛlɛli kunna o fana bɛ yen olu fana ka yɔrɔ la sa kiiri minnu sera ka kɛ o yɔrɔw la ɲinan sango kɔnɔna na procureur y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min bɔra olu fɛ yen ka se olu ma o bɛ bɛn 296 ma n'i ye parquet yɛrɛ ta k'a lajɛ Kɔkɛ Kulubali ale ka laseli la sɛbɛn min bɛ yen n'an bɛ k'a kalan nin ye ale de y'a fasiri k'a baaraw kɛ a ko Bamako cour d'appel kɔnɔna na sabula min ye procureur parquet général ye ale de fana ye o ɲɛmaa ye cour d'appel kɔnɔna na ale tɛ procureur ye dɛ ale ye parquet général de voilà procureur b'ale fana sanfɛ ni kiiri bɛ ale bɛ yɛlɛ nka procureur ka yɛlɛli man ca kuma caman o la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔ fala ye kiiriso 11 min bɛ Bamako yan n'o b'olu ka yamaruya kɔnɔna na ani tribunal de grande instance 9 min bɛ yen ka taa se justice à compétence minnu sigilen don sen kan denmisɛnninw ka ko kunna ani police spécialisé cybercriminalité terrorisme ale ni police financier ka taa fara damatɛmɛ wale kɛbaaw kan olu bɛɛ lajɛlen ye kiiri minnu kɛ ɲinan san kɔnɔ ni parquet ye o bɛɛ lajɛlen fasiri ale ka fɔ la sa ko o baara minnu kɛra ko o de filɛ nin ye olu yɛrɛ parquet général o ye procureur général bɛ o la avocat général bɛ yen substitut 5 bɛ olu fɛ yen nka olu ka yɔrɔ la sa u jagoyalen don sɛbɛn fɛn fɛn ye nominɛli sɛbɛn n'o nana ni i ye ka kiiri kɛra duguma i ma jɛn n'a ye e ko e ma sɔn ko min ye Usmane Fati ye e kiiri sigida 5nan kɔnɔna fala e ma sɔn i bɛ yɛlɛ n'a ye yen ni yɛlɛla n'a ye yen walima Musa Gido ninnu y'i kiiri commune 1 tribunal la i ma sɔn n'a ye
i bi yɛlɛ n'a ye cour d'appel la fala ye fɛn fila don cour d'appel ale fana bɛ kiiri sigi nka i ye kiiri tigɛ yɔrɔ fɔlɔ min na n'olu ko k'olu fana ma jɛn n'a ye kiiri bɛ kɛ kura ye nka ni olu jɛra n'a ye ka fɔ ko ka segin kiiri kan olu yɛrɛ ka maa bɛ ye kɛnɛ kan segin bɛ kɛ cour tribunal kan kiiri kan o la sa min ye kɔkɛ kulubali ye parquet général a ko ko ɲinan sa in na sa sɛbɛn 549 u y'o de sɔrɔ o sera ka min ye 449 kiiri o sigi sen kan ko ni ye sɛbɛn 549 in jateminɛ fala ye k'o ye san kuuru kara bɛɛ lajɛlen ta ye o la sa 449 min n'o kiiriw sera ka kɛ olu kɔni ye a yira sa ko 135 ko kɔni ko nominal tɛ se ka y'o la olu kiiriw kɔni tɛ se ka kɛ u y'olu kɔ kari min ye waleya in ye sa a ko ni maaw ye weleli kɛ ka fɔ k'u ma jɛn n'a ye waati min bɛ don o ni kiiri kɛli cɛ fala ye o bɛ bɔ kiiri yɛrɛ baarakɛlaw la dugumada la olu minnu sigilen don sen kan sa a y'a yira sa ka fɔ k'u fana bɛ baara kɛ dɛ ko sabula ko bi min ye tribunal correctionnel ye o bɛ baara kɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn kiirisow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na chambre spécialisée fana olu fana bɛ baara kɛ ntɛnɛn ni alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu si ma se kiiri ye n'olu bilalen don kaso la n'a fɔ o ma ko minɛriw olu fana ka kiiri sigilamaw fana bɛ baara kɛ o cogoya kelen na a ko san 2025 kɔnɔna na olu kɔni ye hakililaba mun di kosɛbɛ kiiri ko ta na sira fɛ o bɛ se 283 ma min ye kɔlɔsiliw ye ka majɔw tile ani fɛn minnu sigira sen kan u ka baara hukumu kɔnɔna na a ko k'o fana bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 440 na sɛbɛn minnu bɛ bi na ni lakɔlɔsilikɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ police spécialisée yɔrɔ sa o bɛna 124 ma san kɔnɔna yɛrɛ kuuru kara bɛɛ lajɛlen jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu dira ani arrêt minnu dira a y'i da don nin bɛɛ la a ko nka ko zen ko min ye kuuru sango cour d'assises yɔrɔ a fɔra ko k'ale wuli ka bɔ yen pewu nka k'u ye kiiri kelen kɛ o ye fili so ka kuuru kiiri k'u y'o kɛ min ye kɔkɛ kulubali a ko k'o fana kɔfɛ n'u dabitaw ninnu fana ni maa wɛrɛ olu fana ka kiiri kɛra o y'a to sa jamana kɔni ye nominali kɛ ka se sefa wari miliyari 44 ma min ye miliyari 10 ye o ye bingali min kɛra faso kan n'a ka hakɛ minnu darakira la o sarali bɛ o la kɔkɛ y'a yira fana k'a fɔ fala ye ko chambre criminelle fana k'olu fana dayɛlɛla Bamako san 2025 kɔnɔna na ko min ye caman ye baara daminɛ ɲinan sa in kɔnɔna na a ko sa min ye denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu ka kiiri kan ka kɛ chambre criminelle dɔ sigilen don o sen kan maa minnu bɛ yen sa n'olu ye sariya bingali walew bɛ ta ka ɲɛsin olu ma sa k'olu fana ka kiiribɔw sigira min ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu ma ka taa fara bamancɔle kɛbaaw ma ani waleya cɛjugu min bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ degun ta ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko o baaraw fana kɛra a ko zen min ye kiiri yɛrɛ so ye a bɛ ka taa bɔlɔlɔ sira kan han ko sen fɛ k'u ma dan dɔrɔn k'a fɔ ko ka kiiri jaabiw ni kiiri kɛcogo ko k'olu kɛ bɔlɔlɔ sira ye dɛ ko nka ko min ye kiiri tigɛ kɛnɛ yɛrɛ kan u ye kiiri dɔw kɛ fala ye ko video projecteur yira o la o kɔrɔ e bɛ se k'i to fan dɔ fɛ n'i ye seere i b'i ka laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a ko k'o kɛra ko la Rasbach ni Rose Poivron ani Ya Sangare ninnu ka kiiri ko u ye o ko la ka kɛ ni avion jamanakuntigi ka avion ko ye filiw fana ka procès ko a yira o la min ye kɔkɛ ye a ko min ye ko in ye ko nin waati la ko gɛlɛya b'olu fana kan han u ka gɛlɛya ye min ye parquet yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ procureur 1 avocat général 1 substitut 5 greffier 3 secrétaire 3 ko maako dɛsɛ b' olu yɛrɛ la fɔlɔ ko ye baara in a ka se ka kɛ ka ɲɛ ko y'a degun dɔ ye a ko minanko dɛsɛ n'a ta bɛɛ olu kɔni y'u cɛsiri ka baara kɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka baaraw sigi sen kan sabula olu yɛrɛ mago bɛ substitut 10 de la yaasa u ka baara ka se ka taa ɲɛ a ko ordinateur ka d'u ka greffier ma 15 u mago bɛ o la u mago bɛ chaise fana caman na min ye mobile minnu b'u bolo bi n'u bɛ baara kɛ n'o ye kiiri bunna ko nka fala ye ko mobile fana ani dumuni ko ka ɲɛsin wolomasiri taba minnu bɛ fɛ olu ka ko ɲɛnabɔli ko ta na sira fɛ k'o fana degun bɛ yen a kɔni ye welelema da kɛ sa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min o hukumu kɔnɔna sa ko k'a bɛ minisiri Mamadu Kasoge fo wulikajɔ ni cɛsiri la a y'u dɛmɛ ni minnu kɛ nka a ka kan bi u k'a fɔ fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa min ye nin waati na olu yɛrɛ bɛ se ka kiiri fana kɛ lafiya la sabula kuranko gɛlɛya fana a y'i da don o la nka a ko Kasoge ye wulikajɔ kɛ
yaasa u ka kuranko gɛlɛya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min ye fɛɛrɛ kuraw ye sa ka se ka kuranko kɛ kiiri fan bɛɛ lajɛlen na k'o baaraw bɛ sen na. El Hadj Alou Badara Aidara ABH ni y'ale ka fasiri ye aujourd'hui Mali ale kɔnɔna fala ye.